Wajibate ne bembolo buwaka do mbi woni sebenye sebemi nuka ma le prétoire wajibate ka do politique bunakuka jamana sharabulu kura mi na kofole do jamana kunigi ikado ya hakili na obwaka bi bele jele ba don mi nye asimu ye constitution kura yin abene do ama wa mi nye gouvernement yi katase jamana ma chama ma bele jele ka deme ni ka kanuta ninga nyeshi jamana sharabulu kura ma politique ton olu chama bi dengandona mi mafamu ode adema PSG ka hakilina yi boje bate ka do ko indamne adema PSG ayini mbo jamana ka ko chamana mo yere kunyana ika do kerefe meru yani kerefe den adema ba fe ko taka jamana nyema osigere sabula minya asizuyi adema masonga dola aya jira ka fo ko labene mbate o jamana yele mabulo kuro anakina minu ngera san 2021 adema ika do ayide kere dafe Semanekala ko aminye projet ko nye no ye sharashungura mi no kanga buluda akudamne apunye gele abata ninga segere sabula ya jira ka fo fenza batilinde amanga ke odekera adema ka puma ko damne na nga wati labaina abina fo adema abine ka yelamade yelma bembaliya re de be to kono wa sabula to nyama so oye kunafoni dike kunafoni di mimba jira ka fo bil hak u fela kudo abene duma una dabali tige awako nyere bi nyena bo abinye nya chugo mina unoke sabula menye ton president marmanja jara ani secrétaire général asarida aga embrukan bojo wati nunu nye kunafuni minundi ibaye ka fo haka ja aywa koningera kunyuma ko sabati lenye sabula ukakanu anuka deme bekata jamana sharabulu kurai nga menye tonde doyi tonde jolimbaw olu chama mbala minu ngoni nyajira ka fo haka ja ikado jamana sharabulu kurain olu fela kute olu soni ndaye wa dandala olu be mi mine sababala ode sharabulu mi ndara kamini sa 1992 ode bo olu bolo ikado bala obora mi ni mi nda ministru koro Musafa Diko ani maître Kasimu Tapo olu koni nyuka kerefe meru jira kola semenekala ko ni akli bala o minya wulika jo minu ngera segu minya adema demission boje bati ni bele jele namuye ni bele jele manaye ma bise ka aywa minda ka kem misali ka fo adema yere ikadu bende kula sabula nyema so bi dofo komo bi dofo minya atonkulu mawye olu fana bi dore fo akuni communique uta kosaina boje bati ikadu kele Asimu Goita akani projet no ye constitution kurai boje bati abina bla korole de nona o halu o yere akembe sababu fana yi ikado bamanji jere jakulu koro mimbe boje bati ikado to invana bi ne ka dakulunde ka flingulundi sabula marfatigi munumbe kidal na laminina boje bati nu kun fara len do nyanga ka kese mai e ko tobo yere labli sabula kuna foni chama mboru ka favela la chama ngoni nya jira ikadon aywa minu nyere be nuka kuka gele chama ngoni ya jira ka fo jamana ashara bulukurain olu fela kudu o kase ko 70 ya unu ka kelekechedun anu kaneba ubora bele jilina sabula nu maso jamana sharabulu kuranyi ulu teson uye sebarikala ko afamba ye ikado burdame wi ikado burdame bulu fara dobe shia dobe minye general alhaji gamu kashiyai wajabati ulu konyu tajira kene ka pamara wajabati kadu soni do jamana yi asharabulu kura ulu ba fe wo ba deme ni min zonu ma afara bana ni mi mason wa ubele jire obi yere Idrissa Aga Antagaras o fana ikado keleke chakoro do mingumbe awaho conseil pour l'unité de Lazawadi anyamala o fana jira ka fo aboru katona sabula mawo mabi gelata ninga ni constitution zegere ali nite opma ali na ka keleke do na ka chew bojabate ikado ye wala seme ikado fon vokadi to so ko ke oluko ne mitani jamanai sebene kala ko akumuma pour la coordination des mouvements de Lazawad wajabate ka do total abli sabula conseil na fana ibaye ka fo minye aywa ho conseil pour l'unité de Lazawad o nyama mingu mo nyama la atwa de ko Idrissa Aga Antagaras wajabate o fana na ka keleke chedu ana kanubaw olu bele jile fana wala seme ku bora tomba ina
ka sababu kɛ wajabate k'a dɔn ayiwa min ye jamana ka ɲɛtaa ye olu b'o dabali de la ashkuwa sema wajabate k'a dɔn olu fana ye diɲɛmaa ladɔnniya k'a fɔ an bɛ donni minɛ ko bi accord d'Alger min ni mɔɔw bɛ wulikajɔ la nɔfɛ wajabate nin bɛɛ lajɛlen ye meru ye olu bɛ min nɔfɛ jamana ɲɛtaa a n'a dabali o tuma olu ashkuwa a ɲɛmaa ni kɛlɛkɛdenw ani tɔn kanubaw olu bɛɛ lajɛlen u ka wala sɛmɛ ka bɔ tɔn in na wajabate k'a dɔn ka tugu jamana kɔ fɛn min bɛ senna jɔ ko a la Asimu Goyita ni gouvernement u y'u se kɛ u ye dabali ɲuman caman de kɛ jamana kɔnɔ bɛn ni kelenya bi sinsin fa bɛɛ lajɛlen la cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona l'œil du Mali maliden ɲɛdi maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de Adama Kulubali Nɔsra Damisko a ko min ye Mali politique baarakɛlaw karamɔgɔ Dabatungara u dogon bɛ yɔrɔ jumɛn na u bɛ min sɛbɛnnikɛlaw ko a ko min ye fanga yɛlɛma min kɛra utukalo dɔ tile 18 a ko san 2020 a ko n'i y'o lajɛ jamanadenw yɛrɛ de ka yɛlɛma don karamɔgɔ Dabatungara fanga min yɛlɛmana o de Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ye a kɛra ten a ko surasi minnu nana min ye colonel 5 ye u ka ɲɛmaya bɛ maa min bolo o de ye colonel Assimi Goïta karamɔgɔ Dabatungara i b'a ye k'a fɔ malidenw y'u ka kanubagaya u ka fɛ u ka daraja n'u ka kunnawolo malidenw y'o ta ni ka ni sɔrɔsiw sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛlaw ko min ye tɛgɛrɛ tara k'a fɔ nin colonel 5 wa a ko min ye nin colonel 5 ye u ye malidenw ka kunkelenna ni malidenw ka taabolo lajɛ karamɔgɔ Dabatungara k'a yira k'a fɔ olu nakun tɛ nafoloko ye u nakun tɛ dɔwɛrɛ ka Mali dilan ka di malidenw ma Ala k'o kɛ yarabi sɛbɛnnikɛlaw ko a ko n'i y'a lajɛ colonel Assimi Goïta karamɔgɔ Dabatungara a ye jamana bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ a y'a ɲini malidenw fɛ an ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hakilina mun b'olu la ɛlɛ ni n'an sɔnna ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma karamɔgɔ Dabatungara a dɔ bɛ dɔ la Mali bɛ kɛ malidenw bɛɛ lajɛlen sago ye o kuma min fɔra o don in kama ani bi tɛ kelen ye Mali bɛ ka kɛ malidenw sago ye sɛbɛnnikɛlaw ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ colonel Assimi Goïta maa min don a tɛ kuma nka min y'a kɛwale bɛ ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye colonel Maliki Jaw colonel Sadio Kamara min ye colonel Modibo ye ka taa bila min ye colonel Wake karamɔgɔ Dabatungara ale ni colonel Able Maïga ka tila ka fara min ye docteur Choguel Kokala Maïga kan karamɔgɔ Dabatungara ninnu kɛlen k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ko Mali politiciens siranna sɛbɛnnikɛlaw ko min ye colonel Assimi Goïta ye hali n'a tɛ kuma karamɔgɔ Dabatungara a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye politiki baarakɛlaw ye i b'a ye k'a fɔ n'i y'a mɛn nin ye Mali sɔrɔ bi n'o ye fanga senkɔrɔmacɛ politikimaw de dɛsɛra min ye Mali ye k'a buruja maa si ma Mali bila foyi sanfɛ u mago t'a la min kɔni ye Mali ye k'a kɛ dɛsɛbaatɔ jamana ye k'a sɔrɔ a n'o cɛ ka jan sɛbɛnnikɛlaw ko a ko n'a dumaya k'a fɔ Assimi sɛbɛ dɔnbɛ a ka gouvernement sɛbɛ dɔnbɛ min ye politikimaa minnu ye Mali bila sentigɛ kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungara e ko kunnasiri ma n'u la de min ye maloya karamɔgɔ Dabatungara ni k'u yɛrɛ yira malidenw na sabu u b'a dɔn k'a fɔ n'u bɔra k'u yɛrɛ yira malidenw na u tɛna dɔwɛrɛ sɔrɔ o de ye cuwaciɲɛ ni mangoya ye a ko politikimaw ka tununi nin waati la dɛ dɔwɛrɛ foyi tɛ a filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara a bɛ fɔ ntori ma yɔrɔ min na ba ɲakurunin o y'a bugu yɔrɔ ye min ye mandiya mun bɛ sɔrɔsiw kan bi e ko politisiyɛn jumɛn bɛ n'i kankɔrɔ ta malidenw bɛ maa mun dɔn ka tɛmɛ tiɲɛni na k'e bɛ ni tila ka na tɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ olu kɛrɛfɛ a bɛ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye parti kumabaw lajɛ kumaba minnu bɛ hali n'o dɔw ye tɔgɔ ye n'o ye Adema PAJ UR2 RPM karamɔgɔ Dabatungara a cɛbaw u bɛ yɔrɔ jumɛn na bɛɛ lajɛlen tununnen bɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jamana yɛrɛ lajɛ politigikɛla cɛ kumabaw de ka ca jamana in kɔnɔ minnu ye baara kɛ jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ o tɔgɔ bɛ yen minnu yɛrɛ ma baara kɛ jamana in kɔnɔ fɔlɔ olu fana tɔgɔ bɛ yen a ko a nafolotigi a dɛsɛbaatɔ a fantan karamɔgɔ Dabatungara bɛɛ lajɛlen b'u dɔn min bɛ se min na min bɛ se ka min boloda jamanadenw ye min bɛ se ka min kɛ faso Maliba ye wa min yɛrɛ dɛsɛko ye min ye sɛbɛnnikɛlaw ko siga kɔni tɛ min na jamana bɛna bila politikimɔgɔw tigɛ kan nka min kɔni ye transition ye karamɔgɔ Dabatungara ŋaniya minnu b'a la an bɛ don min na ko bi o de ye ka se ka jamana ni min ye a sɛbɛn ye n'o kɔni ye constitution ye ka se ka yɛlɛma don o la a ko jɔn de bɛ fɛ k'o ko bali maa bɛ se k'a fɔ k'a fɔ ko kɔni baara ninnu donna ka ban a tɔ tora don sebaliya ye sɛbɛnnikɛlaw ko a ko min kɔni ye politiciens ye karamɔgɔ Dabatungara e k'u seko bɛ ni yɛlɛma la bilen de yɛlɛma in kɔni a kɛra ka ban min ye référendum ye n'o banna kalafili tɔ minnu dalen bɛ ɲɔgɔn kan olu bɛɛ lajɛlen fana bɛna kɛ ni ka taa kuncɛ ni jamana masakɛ kalafili ye a ko o don in kama jamana bɛ ta ka di politicien dɔ ma karamɔgɔ Dabatungara min bɛ
k'a bɛ se ka Mali danbe d'a ma i n'a fɔ sɔrɔsiw y'a kɛ cogo min na. Tabarikala. Sɛbɛnnikɛla ko. Naam. A ko Mali kɔni karamɔgɔ dɔ b'a tun a tɛna k'i b'a fɔ ko kɔrɔlen. A ko Malidenw ɲɛ yɛlɛla. An bɔra ko dɔ kalama. Maa tɛna an bulɔku bilen. Maa tɛna an ɲɛnamini bilen. Malidenw sago ye min ye dɛ. Wama ni min kɔni ye kɛnɛkisɛ jɛ ye. N'i tɛ se o la i b'i ka minɛnw cɛ ka taa. Joona. Kunnafoni filɛ an ye min bɔ Umaru Babe Baru kolonigi ko Babe karamɔgɔ daba tungara a ko min ye an ka jamana premier ministre ye n'o ye Dr Shogel Kokala Mayiga a ko a ye an ka jamana cakɛyɔrɔ ɲɛnama 3-4 a y'a ɲɛmaw bisimila bisimilali min don tanu ni bisimilali don k'u waleɲuman dɔn sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ san tɛmɛnen n'o ye 2022 karamɔgɔ daba tungara wulikajɔ min kɛra nafolo baara la Mali kɔnɔ a kɛra sababa ye sabu n'a dumaya k'a fɔ ko Mali n'a dɛmɛbaga caman bɛ an kɔ don ninnu ɲɔgɔn na an kan bɛ k'an jigi ta k'a d'an yɛrɛ kan min kɔni an yɛrɛbakun sera ka fɛn min kɛ ni k'o ta k'o yira diɲɛma la k'a yira k'a fɔ ko Malidenw b'u ka jamana fɛ Malidenw sera ka jamana k'a ɲɛnamaya min ye san 2022 o tuma baara ni baara minnu kɛra ni k'a yira maaw la sɛbɛnnikɛlaw ko a ko n'i y'a lajɛ min ye Mali trésor public ye baara min kɛra ni ka wari lama k'a kolongolo min ye an ka jamana kɔnɔna ye miliyari 1,000 miliyari 766 wari ko da y'o ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungara n'i y'a mɛn ko miliyari 1,766 sɔrɔla maa dɔw de ye guloki bɔ k'a da ni k'u cɛsiri k'a yira k'a fɔ jamana ye danna ta ka dan kan o tuma an kana bɔ jamana jigi kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o cakɛyɔrɔw lajɛ karamɔgɔ daba tungara o bɛ tali kɛ min ye direction générale des domaines maa min kɔni ye o ɲɛma ye i b'a ye k'a fɔ ale ye wulikajɔ belebeleba kɛ a k'o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye direction générale des douanes karamɔgɔ daba tungara olu jiyɔrɔ buwara ko la fo k'a dama tɛmɛ min ye direction générale du trésor karamɔgɔ daba tungara min kɔni wulikajɔ olu fana y'o kɛ fo k'a dama tɛmɛ direction nationale des domaines olu fana ka wulikajɔ bonyara kosɛbɛ min ye impôt ye o fana kɛra bɛɛ tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye nin ɲɛmaw ye u sigilen tun bɛ maa min ɲɛkɔrɔ o de ye Dr Shogel Kokala Mayiga min ye primature ye mars kalo tile 27 a ko maa min fana tun b'a kɛrɛfɛ o de ye ministre 2 ye n'o ye ministre des domaines ale ni ministre de l'économie a y'a yira k'a fɔ min kɔni ministre de l'économie ye o y'a ka kanubaga yira k'a fɔ sabu cakɛyɔrɔ minnu bɛ n'u ka baara ka nafolo la don Mali kɛsu kɔnɔ karamɔgɔ daba tungara k'u y'u ka kɛta kɛ ni maa dun bilala fɛn min na karamɔgɔ daba tungara n'i y'a kɛ ka se a kundama la i bɛ fo o kuma k'i waleɲuman dɔn bamananw ko yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman ani foli ka kan sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a nin nafolo in lajɛ min kɔni jɔyɔrɔ bonyara la fo k'a dama tɛmɛ ni ka danna f'o ye karamɔgɔ daba tungara ni ka tila ka min ye k'a fo k'a karama o de kɛra directeur général des douanes n'o ye Amadou ye karamɔgɔ daba tungara Amadou Konate miliyari 611 a y'o de salo ka don sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungara Amadou Konate inspecteur général des douanes min kɔni ye kilisi mun b'a da k'a ka kilisi ka di min ye Amadou ye ale kɔni y'a yira cɛdenw na jamana ko ka bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ karamɔgɔ daba tungara n'i kɛra ka jamana fɛ o fana ye limaniya dɔ ye foyi t'e bɛ dɛsɛ ka min kɛ min kɔni ye Shogel Kokala Mayiga a ko kuma t'ale dabilen ko ye min ye Alfuseni Sanu ye o fana ko kuma t'ale dabilen a ko sanction min taara ka Mali sɛgɛrɛ CEDEAO ni UEMOA fɛ u ka nafolo k'a datugu an ɲɛ ninnu de kɛra sababu ye ni ka Mali ɲɛnamaya n'olu kun tɛ yen k'an bɛ min fɔ bi k'an kun t'o fɔ dɛ o kuma k'u ni ce u ni ce dɛ n'i y'a digitɔla i la i y'a ma ɲuman kɛ kunnafoni 2 de ye an ye min bɔ Canard déchaîné kɔnɔ Umaru Babi ale ka sɛbɛnni don Jabate naamu doafiya girinna ne ti jɔ ni n ba ka so dɛ tɛ i kelen bɛ ka walifɛn ta Jabate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Kulukɔrɔ info Usuma ni Fofana nin y'a ka sɛbɛn ye lakanabaliya Jabate i k'a dɔn an yɛrɛ nin bɛ dɔ la Jabate i k'a dɔn de kuma folo fɛ f'a kɛ n k'a lamini Jabate i k'a dɔn Ala m'an gisira a ko lakanabaliya Kulukɔrɔ a n'a lamini kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana dugu min n'u k'a ma ko Sirakolila Jabate k'a dɔn bingali wale i k'a dɔn ani janfa kɛbaa barika bonyana a lamini na kosɛbɛ joni bɛ se ka da la dugu min n'a ma bon ka so ma bamanjuw bɛ se ka don cogo di awa ni kana bin mɔɔw kan ninnu kɔni ye bandiw de ye Jabate k'a dɔn butigi station service kiosque orange monnaie dimanche do ka dugu jɛ ntɛnɛn na Jabate k'a dɔn u ye jigitigɛ min da i k'a dɔn Sirakolilaw ka barika bonyana sɛbɛnnikɛla ko a bɛrɛ u ye nin ko in kɛ min kɛ u kun bɛ moto minnu na u y'olu bɛɛ lajɛlen defili tu la ni k'u kɔda u ye wari
caman de saloni ka taa n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko tuma min ko in nana kɛ faama minnu bɛɛ sirakolila u ye tabale gosi ka lakana tiginamaw mɛn Bɔjabate o yɔrɔnin bɛɛ i k'a dɔn olu nana sabula banbanji ninnu u ye saloli kɛ fo Ɲaminala lamini na ka taa bila Karajɛ dɔw yɛrɛ y'a sɛbɛntiya k'a fɔ olu sɛbɛntiyara u yeli la nin furanjɛ in na gendarmew nana bɔ k'u nɔbɔ ka fa bɛɛ lajɛlen lajɛ tumisɛnninw ani dingɛ kɔnɔnaw ɲɛ ma se ka da u kan Bɔjabate i k'a dɔn nin bingani wele o de kɛra sababu ye sa i k'a dɔn donso minnu bɛ Sirakoli la Seko ani Dongo tigilamaw olu nana tabaden gosi ka ɲɔgɔn ye kɛ Bɔjabate k'a dɔn olu kɔni k'a daminɛ o don la sa fo ka taa fɔ min kɛra Ala ye diɲɛ dongo don da fitiri mana don olu ka dugu kɔni u b'a lamini de olu tɛ sɔn bilen maa o maa bi don walima ka bɔ u na b'o kalama u taara mɛri min ye Solomani Kulu bali u y'o ladɔnniya i k'a dɔn u ye hakilina min da sabula u ka ɲɔgɔn ye ba de kɛra donsow kɔni i k'a dɔn u ye tabale gosi u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ lakana in kan ka sabati cogo min u kan ka wuli ka jɔ kɛ cogo min u ye mɛri ladɔnniya sɛbɛnnikɛla ko ninnu ye bandiw de sabula maa minnu kɔni nana dugu kɔnɔ k'u ɲɛsin butigiw ni essence feere yɔrɔw Orange Money-tigiw k'olu bɛɛ lajɛlen salo abani ka taa ni warimisɛn ni wari kumaba ye a ko nin ye kawale min jɛ ka jugu o donsow kɔni y'a jira Bɔjabate k'a dɔn sɔnnabaliya olu n'o bi ɲɔgɔn na sa Sirakoli la fo ka taa fɔ dugu bɔda la su mana ko kabini fitiri cɛ o cɛ bi don Sirakoli la Bɔjabate k'a dɔn dalu jɔnjɔn ka k'i bolo n'o tɛ u na nɛgɛden bo i n'u fɛ a ko an bɛ don min na ko bi Bɔjabate k'a dɔn dugudenw kɔlɔsili dugudenw ni k'u tɔpɔtɔ Bɔjabate k'a dɔn wajibi don bɛɛ lajɛlen kan sɛbɛnnikɛla ko nka a mana tigɛ Dawuda da la u ni lakana tigilamɔgɔw kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min bɛ se ka to baara bɛɛ lajɛlen bi dafa ni n kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Kulukɔrɔ info kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a to ne bɛ n tigɛ don o ka kɛ kabako fadunuya fa farankaba min ye Bugu Jara nin ye ale ka sɛbɛnni ye Bugu ko karamɔgɔ a ko min ye jigi tiɲɛ i b'a ye k'a fɔ ni ka taga nin bolola k'a bolila ni commerçant ka 100 ni 240 ye kana mun kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye marsikalo tile 20 tɛmɛnen karamɔgɔ dɔ b'a to i b'a ye k'a fɔ nɛgɛ kaɲa 8 waati min ye ni jagokɛla a tɔgɔ de ko Alu Kulubali Alu Kulubali a bɛ Bamakɔ Joafiyaba la i b'a ye k'a fɔ ale de filɛ nin ye ka 100 ni 240 ni k'o di Roger ma karamɔgɔ dɔ b'a to ni ka taa minɛn san ka taa bila commerçant dɔ ka butigi la sɛbɛnnikɛla ko min ye Roger ye i b'a ye k'a fɔ ale kɛlen ka nafolo ta k'a di ka taga ni bolila ma o tuma o fana ye a ta k'a di ka taga tigi wɛrɛ ma min bɛ butigi yɔrɔ dɔn sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ minɛn kɔni o tuma kan ka san ni nafolo min ye o de ye 100 ni 240 ye karamɔgɔ dɔ b'a to min kɔni wari da ka taga ni bolila tigɛ kɔnɔ a ye ka taga ni kɔni ta ni ka kunda butigi kan bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen bɛ k'a fɔ minɛn kɔni a bɛna taa sisan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko jate minɛ a ko min kɔni ni ka taga ni bolila fila ye terimaw don karamɔgɔ dɔ b'a to u dɔɔnin bɛ sabu ka baara ye maaw ka doni ta ye karamɔgɔ dɔ b'a to maa tɛ se ka sɔmi abada ni ka kabako u la k'a yira k'a fɔ ko ninnu bɛ boli ni waliminɛ don dɔ sabu min ye danaya ye o sabatira maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka ban n'i y'a ye nafolo mugu bɛ ta ka di ka taga ni bolila ma danaya dɔ bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko min ye danaya min bɛ o tuma karamɔgɔ dɔ b'a to u ye danaya tiɲɛ fiyewu sabu nafolo min dira ma k'u ka taa minɛn san o tuma i b'a ye k'a fɔ ka taga ni bolila a ye duuru don fiɲɛ na sɛbɛnnikɛla ko min kɔni nin wariko gɛlɛya ye maa minnu b'u t'u sigi butigida la tile bɔ fo ka taa tile bin maa ti wuli ka doni ta ka du kun ka taa bila yɔrɔ la karamɔgɔ dɔ b'a to nafolo mugu cilen o tigɛ o tuma o fana k'i kɛrɛ filɛ tuma hali sini kɔsɔ min ye Alu Kulubali ye karamɔgɔ dɔ b'a to ale kɔni mɛnna sa minɛn kɔni a ma taa a ye wele bila Roger ma sabu wari kɔni tɛmɛna ani Roger ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a ta ka di ka taga ni bolila ma a ko abada minɛn ma se fɔlɔ dɛ o tuma minɛn dun a taara yɔrɔ jumɛn na i y'a di ka taga ni bolila mun ma a bɛ yɔrɔ jumɛn na u ye cɛ wele karamɔgɔ dɔ b'a to k'a bɛ sira fɛ ka taa o tuma ko sɔɔni bɛ se sisan o tuma k'a bɛ ne a b'o la an bɛ sira fɛ ka taa k'a wele tuma répondeur hali sini répondeur wari dira maa fɔlɔ min ma Roger o de bɛ minɛ a bɛ wari in sara awɔ ale de bolo a di ka taa ni bolila ale de b'a sɔrɔ ale de b'a dɔn sariya min mana k'a la ale de bɛ taa a ɲɛfɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a to min kɔni ye maa b'i ka danaya tiɲɛ ni 100 ni 240 wa maa b'i ka jamana bila 100 ni 240 ye sabu boli tɛ dan kɛ a dun mɛn o mɛn a na ye don dɔ sɛbɛnnikɛla ko n'a dun yera a bɛna kɛ mun ye o de bolo dɔgɔnin tamasire maa tɛna da la bilen maa tɛna foyi ta k'a sɛgɛrɛ bilen karamɔgɔ dɔ b'a to wa min kɔni ye kaso fɛnɛ o tuma o kaso kelen b'a ɲɛ a minɛ o minɛ don dɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni dama damaw de ye danaya tiɲɛ jamana in kɔnɔ min ye ka da maa la k'i ka nafolo ta ka d'a ma walima k'i jigi sɛmɛ a la
la karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ a bɛ bɔ i jigi kɔrɔ siga t'o la kunnafoni filɛ an ye min bɔ kabako fadunuya fa farankaba bugu jara ale ka sɛbɛnni don Jimson control i tɔ an ka fiɲɛni sama